Tene utkalo kile saba flani muwa ani woro DMS TV channel muso oniche oni yantuma ayo bisimile DMS TV sanfɛ foli anta no ban kan bagana lamɛbagaw bɛɛ lajɛlen mali kɔnɔ ani mali kɔ kan aw ka don kibaru ni o wagati sele sananga da se an bi kunnafoni ba mani ka olu dɔw kulo kan an bɛ hakilina jigi ka bɛ se kan dɛmɛ ni kunnafoni kan ni na charlen ale ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoni ba mamulu ni ka olu dɔw kulo kɔ dɔw bɛ tali kɛ san ani wagati mi yɛrɛ kɔni ka mali fintigilakaw olu kɔni cɛsirin bɛ opération kɛ la jamana in fantan naani bɛɛ jɛna walasa mi yɛrɛ kɔni malidenw n'u bolofɛn olu ka lakana ka se ka sabati o ko hukumu de la mani yɛrɛ kɔni bɛ wuli ni ka banbaci walimaw yɛrɛ kɔni ɲini opération la opération minnu yɛrɛ kɔni na u bɛ fɛ ka banbaci walimaw si latuni ka bɔ mali fantan naani bɛɛ jɛna o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na juma tɛmɛnen juillet kalo tile 31 san 2026 mi yɛrɛ kɔni ka état-major général des armées ale ye bɔndi ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko don tɛmɛnen na ko min an ka mali fintigilakaw ye ko opération dugukolo ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu ye dimi juguba de don banbaci wale jɛkulu maaw la Mopti région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni opération in senfɛ ko min yɛrɛ kɔni an ka mali fintigilakaw olu sera ka banbaci wale maa caman yɛrɛ kɔni faga Mopti région kɔnɔna na. Ka sanga ni wagati tɛmɛnenw na tajimafɛn ko kirizim donna an ka mali jamana kɔnɔna na ka sanga ni o ko yɛrɛ kɔni i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min sanga ani wagati min yɛrɛ kɔni an ka mali autorité ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sen bɛ don jamana ka tajimafɛn ko la olu kɔni bɛ ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɛ kuma bɛɛ o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 30 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka mali feere ni sanni ko minisiri ni o ye Musa Alassane Diallo ye ale kɔni ye ɲɔgɔn ye dɔ yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔya an ka mali chambre de commerce et d'industrie du Mali yɛrɛ kɔni na ni o ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ boli jamana ka tajimafɛn ko doni ko lahalaya de kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na jamana ka tajimafɛn ko bɛ lahalaya min na o kɔni y'o fɔ ale ni gɛlɛya fo ka taa se fɛɛrɛ kura minnu na latigɛ walasa halisa jamana ka tajimafɛn ko ka se ka fusaya o da taara se o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni ma o ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. yɛrɛ kɔni ka mali autorité ye sanga ani wagati olu ka kɛwalew la o kɔni b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni mali jamana région tɔw yɛrɛ kɔni k'u ma ɲina o région man yɛrɛ kɔni kɔ tajimafɛn ko yɛrɛ kɔni na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na juma tɛmɛnen juillet kalo tile 31 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence maaw ye olu kɔni ye laseli kɛ ko nin dɔn ko fɔlen yɛrɛ kɔni na ko min an ka mali fintigilakaw ye k'olu kɔni ye camion citerne convoi ba dɔ yɛrɛ kɔni escorté ni ka taa n'a ye Segu région kɔnɔna na walasa min yɛrɛ kɔni Segu région sigibaa maaw yɛrɛ kɔni tajimafɛn ko gɛlɛya o kana na se olu ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi san kelen ka so yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni Musa Mara ni ale an ka mali premier ministre kɔrɔ ye a kɔni yirala k'a fɔ ko sibiri tɛmɛnen août kalo tile fɔlɔ san 2026 ko nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni labilala ni ka bɔ kaso yɛrɛ kɔni kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni Musa Mara ye wagati tɛmɛnenw na ale yɛrɛ kɔni kun datugun bɛ kaso la ka d'a kan ko a ye atteinte au crédit de l'État ale ni opposition à l'autorité légitime ko a ye o wale fila ni yɛrɛ de kɔni kɛ an ka mali jamana kɔnɔna na o de kun kɛra sababu ye ni ka ma kofɔlen yɛrɛ kɔni datugun kaso la. Min yɛrɛ kɔni an ka mali autorité ye sanga ani wagati olu kɔni bɛ baaraw yɛrɛ kɔni kɛ walasa min yɛrɛ kɔni jamana lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni olu ka se ka jamana lakana ni baaraw kɛ lafiya ale ni condition ɲɛnamaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko hukumu de la sanga ani wagati u kɔni bɛ minɛ ɲumanw di an ka lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni ma walasa min yɛrɛ kɔni ni ma kofɔlen olu ka se ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni lafasa lafiya ale ni nɔgɔya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko hukumu de la juma tɛmɛnen juillet kalo tile 31 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka lakana ko minisiri ni o ye général de division Daoud Ali Mohamedi ne ale kɔni cérémonie dɔ yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔ cérémonie min yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni an ka lakana ko minisiri ale kɔni bɛ mobili kura 20 yɛrɛ kɔni kunbɛn n'a kɔni yirala k'a fɔ ko ni mobili kura in yɛrɛ kɔni bɛna na di an ka mali lafasali ale a lakana tigilamaw yɛrɛ de kɔni ma walasa ka se ka u dɛmɛ jamana kɔnɔdenw n'u bolo fɛ u ka lakana sabati la jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na ni kunnafoni ba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala o ye bidon kibaru kɔnɔna na. min an ka mali fintigilakaw ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni cɛsirilen don opération la jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen la walasa min yɛrɛ kɔni an malidenw n'an bolofɛw an ka lakana ka se ka sabati wa an ka se ka yala jamana in kɔnɔna lafiya ale ni lakana kɔnɔna na min kɔni ye mali jamana ka kɛ mali jamana kɔnɔdenw ta o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni an ka état-major général des armées ale kɔni bɛ bɔ ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko opération dugukolo ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min an ka mali fintigilakaw n'u jɛɲɔgɔn ye halisa olu yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer opération
kɔfɛ opération mun na o bɛ jamana lakana wa o b'a lakɔlɔsi wa o bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ne ka banbati walejɛkulu maaw si la tun ne ka ban Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Communiqué la min carila juma tɛmɛnen juillet kalo tile 31 san 2026 min yɛrɛ kɔnɔ ka état major général des armées ale kɔni b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 30 san 2026 ko min yɛrɛ kɔnɔ ka Mali fintigilakaw ko renseignement yɛrɛ de kɔni sɔrɔ ko renseignement yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔnɔ ka Mali fintigilakaw ka sanfɛkɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni olu kɔni kun wulila jamana lakɔlɔsili baara la ko ka sanfɛkɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baara la o kɔni taara bɔ maa dɔw ka fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ kɔni kan n'a kɔni yirala k'a fɔ ko ni maa minnu kun bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ kɔni na ko banbaci walejɛkulu JINIM ale ni FLA maaw yɛrɛ de kɔni ka banbaci wale ɲɛmaa caman kun don ko maa ninnu yɛrɛ kɔni kun bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan na yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na o kun yɛrɛkɛlen yɛrɛ kɔni kun don yɔrɔ caman na wa ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ kɔni kun bɛ ka kɛ Bajangara ville yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na état major général des armées ka kɔrɔfɔ la ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min y'an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛkɛlɛkɛminɛ k'olu yɛrɛ kɔni bɔlen nin ko in yɛrɛ kɔni ka k'u kɔni ma girin ne ka frappe kɛ ka ɲɛsin maa nin ma ko sanfɛkɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni bɛna kɔlɔsili baaraw la kosɛbɛ ka renseignements yɛrɛ kɔni ɲini walasa ka se ka dalilu kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔ min b'a yira k'a fɔ ko maa nin ye banbaci walejɛkulu ma ye ko sanfɛkɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni kelen ni ka renseignement ale ni dalilu kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni sɔrɔ min yɛrɛ kɔni sanfɛkɛlɛkɛminɛw olu sɔrɔla ka frappe kɛ ni ka ɲɛsin banbaci walejɛkulu ma ni ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ in yɛrɛ kɔni bɛɛ ka Bajangara ville yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko sanfɛkɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ni frappe min yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin yɔrɔ in yɛrɛ kɔni ma ko frappe in ɲɛna kosɛbɛ ka da ka frappe in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw k'u sera ka dimi juguba de don banbaci walejɛkulu maaw la ka da kan cɛnni fanga bonyana maa ninnu kunna kosɛbɛ ko ni opération yɛrɛ kɔni kɔfɛ o dugusajɛ ni o kun ye juma tɛmɛnen juillet kalo tile 31 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛkɛlɛkɛminɛw olu continuera jamana lakɔlɔsili baaraw la ko ka sanfɛkɛlɛkɛminɛw to jamana lakɔlɔsili baaraw la u kɔni taara bɔ banbaci wale maaw ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan caman yɔrɔ wɛrɛw kan ko banbaci wale maaw ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛw kun bɛ wa min yɛrɛ kɔni logistique ye ko caman fɛnɛ kun bɛ ko banbaci wale maaw ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ kɔni kun bɛ Kuakuru localité nord est yan fanfɛla yɛrɛ de kɔni na ko sanfɛkɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni bɔra nin ko kofɔlen yɛrɛ kɔni kan ko min yɛrɛ kɔni sanfɛkɛlɛkɛminɛw olu sɔrɔla ka faraku caman kɛ ni ka ɲɛsin yɔrɔ in yɛrɛ kɔni ma walasa min yɛrɛ kɔni banbaci wale maa nin yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ye k'a bɛɛ lajɛlen halaki f'u kana na se ka na ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan wɛrɛ yɛrɛ kɔni kɛ yɔrɔ in na bilen ko ni opération yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔfɛ ko Doro village fanfɛla yɛrɛ kɔni na ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Gourma Ross yɛrɛ kɔni cercle yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛkɛlɛkɛminɛw olu kɔni taara bɔ banbaci walejɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni kan ko sanfɛkɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni bɔlen nin ko yɛrɛ kɔni kalama olu fɛnɛ frappe fila yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin o banbaci walejɛkulu maaw yɛrɛ kɔni ma Doro village yɛrɛ kɔni kɔnɔna na yɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛ Gourma Ross cercle yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko ni frappe fila minnu kɛra ni ka ɲɛsin ni banbaci walejɛkulu maa nin yɛrɛ kɔni ma ko frappe in ɲɛna kosɛbɛ ka da ka bilan bɔra la o kɔni y'a yira k'a fɔ ko banbaci wale maa caman fagara frappe in sababuya la ko banbaci wale maaw ka bolimafɛn fila ni maramafɛn yɛrɛ kɔni kun bɛ bolimafɛn in kɔnɔna na o tiɲɛna wa min yɛrɛ kɔni banbaci wale maaw ka munition caman ye ni o munition nin yɛrɛ kɔni na obiw bɛ o la ko frappe fila in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni k'o fɛn nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni halaki wale min yɛrɛ kɔni b'a tiɲɛtigiya k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye nin opération ye k'a ye dadigi kɛ banbaci walejɛkulu maaw la kosɛbɛ communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔ min état major général des armées ale bɛ hakilisigi kuma fɔ maliden bɛɛ lajɛlen ka layidu yɛrɛ kɔni ta kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min an ka Mali fintigilakaw halisa olu bɛ continuer u ka opération yɛrɛ kɔni na k'u bɛ opération nin kɛ ni cɛsiri baara kɛ ko ɲuman ale ni kɛlɛ ɲɛdɔn yɛrɛ de kɔni ye Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔ ale bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'halisa an ka continuer an ka Mali fintigilakaw jukɔrɔma don wa an ka danaya ta ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma ni kɛlɛ in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kabini tajimafɛn ko crise yɛrɛ kɔni donna an ka Mali jamana kɔnɔ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min sanga ani wagati min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni sen bɛ don jamana ka tajimafɛn ko yɛrɛ kɔnɔ olu kɔni bɛ to ka ɲɔgɔn ye o yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka kuma jamana ka tajimafɛn ko lahalaya kan ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔ na alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 30 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali feere ni saniko minisiri ni o ye Musa Alassane Diallo ye k'ale kɔni ye ɲɔgɔn ye dɔ yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔya an ka chambre de commerce et d'industrie du Mali yɛrɛ kɔnɔ na ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni na o kɔni kumana kosɛbɛ jamana ka tajimafɛn ko lahalaya de kan mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ni ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔ na min yɛrɛ kɔni an ka Mali feere ni saniko minisiri ale kun bɛ yen nɔ maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni fɛnɛ sen bɛ don jamana ka tajimafɛn ko la olu fɛnɛ kun bɛ yen nɔ walasa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na tajimafɛn minnu yɛrɛ kɔni maralen don ka olu situation bɛɛ lajɛlen dɔn ale ni fɛɛrɛ kura minnu bɛ se ka latigɛ jamana yɛrɛ kɔni ka tajimafɛn ko yɛrɛ kɔnɔ na walasa halisa ko in bɛ se ka fusaya ni ka taa fɛ ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɔnɔna na rapport yɛrɛ kɔni cayara rapport kɔni y'a yira k'a fɔ ko juillet kalo tile 20 ale ni juillet kalo tile 26 ni ɲɔgɔn cɛ la san 2026 ko camion citerne 887 de donna jamana kɔnɔ na ni o bɛ bɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la tajimafɛn litiri 36 ale ni dɔɔni yɛrɛ de kɔni ma wa
wa kɔni yirala k'a fɔ ko tajimafɛn min yɛrɛ kɔni donna k'a tilancɛ bɛɛ kun ye essence ni gasoil yɛrɛ de kɔni ye kan wagati min na fɔ ko bi ko Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna min yɛrɛ kɔni station service yɛrɛ kɔni ko caman yɛrɛ kɔni tajimafɛn yɛrɛ kɔni sɔrɔ wale min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ni min yɛrɛ kɔni tajimafɛn ko gɛlɛ o tɛ ka ye jamana in kɔnɔna na bilen ko ni jamana yɛrɛ kɔni ta bakurubaya la ko sɛgɛsɛgɛli baaraw y'a yira k'a fɔ ko camion citerne 1500 ni 21 yɛrɛ de kɔni donna jamana kɔnɔna ko wa o camion citerne ni yɛrɛ kɔni donna jamana tajimafɛn don yɔrɔw siraw caman de fɛ ɲɔgɔn ye kɛra yɛrɛ kɔnɔna maa minnu sen donna ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔnɔna o kɔni da taara se ko wɛrɛ caman yɛrɛ kɔnɔna minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka jamana ka tajimafɛn ko tɔ ɲa kosɛbɛ ni o dɔw ye stock de sécurité min bɛ jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka o yɛrɛ kɔni dilan kura ye jamana région tɔw yɛrɛ kɔni ka tajimafɛn donni ko tajimafɛn marayɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ yɛrɛ kɔni dilanni ko tajimafɛnw yɛrɛ kɔni bɛ don sira minnu yɛrɛ kɔni fɛ jamana kɔnɔna na olu cayali ale ni ka sira yɛrɛ kɔni dilanni ko yɛrɛ kɔni ka da k'a yirala k'a fɔ ko jamana ka tajimafɛn donni ko hukumu yɛrɛ kɔni na ko nafaba yɛrɛ de kɔni bɛ ka ye sira in yɛrɛ kɔni na ɲɔgɔn ye bɛ ban wagati min na min yɛrɛ kɔni ye feere ni saniko minisiri ni o ye Musa Alassane Diallo ye ale kɔni bɛ opérateur ale ni service technique fo kosɛbɛ ka cɛsiri ale n'u ka baara kɛ ko ɲuman yɛrɛ kɔni na jamana ka tajimafɛn ko la a bɛ tila ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin o ma k'alisa bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jamana kɔnɔna na maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni sen bɛ don jamana ka tajimafɛn ko yɛrɛ kɔni donni ko n'a tilali ko yɛrɛ kɔni na k'alisa o maaw k'u bolo di ɲɔgɔn ma kosɛbɛ k'u ka baaraw dalakɛ ɲɔgɔn ye walasa halisa min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn o ka se ka continuer ka don jamana kɔnɔna na sanga ani wagati wale min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka basigiba yɛrɛ de kɔni don jamana ka tajimafɛn ko yɛrɛ kɔni na bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ka Mali autorité yɛrɛ kɔni olu bɛ ka yira maliden bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko Mali ale ni a région tɔw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ dama ka kan ni ɲɔgɔn ye ko yɛrɛ kɔni ko olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa jamana région maaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka lafiya u sigiyɔrɔw la o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na sanga ani wagati baaraw yɛrɛ kɔni bɛ kɛ baara minnu b'a yira k'a fɔ ko région bɛɛ lajɛlen dama kan ni ɲɔgɔn ye ka sanga ni o wale yɛrɛ kɔni ye min yɛrɛ kɔni ka direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence ma olu bɔra ne ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko juma tɛmɛnen juillet kalo tile 31 san 2026 ko camion citerne convoi ba dɔ yɛrɛ kɔni donna Segu région kɔnɔna na ko ni camion citerne convoi ba min donna ni région kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko camion citerne yɛrɛ kɔni escortera ni k'a lakana an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ de kɔni fɛ voyage in kuntagala bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko ni tajimafɛn ba min yɛrɛ kɔni donnen filɛ nin Segu région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko tajimafɛn in ka tagali ni région kofɔlen kɔnɔna na o kɔni bɛ tali kɛ an ka Mali autorités ka fɛɛrɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔna na walasa min yɛrɛ kɔni Mali région tɔw yɛrɛ kɔni basigiba yɛrɛ kɔni ka don olu ka tajimafɛn ko la tajimafɛn ka sɔrɔ yɔrɔ ninnu na sanga ani wagati walasa o yɔrɔ sigiba man bɛ se ka lafiya u sigiyɔrɔw la ko ni camion citerne convoi min yɛrɛ kɔni donna Segu région kɔnɔna na camion citerne convoi in yɛrɛ kɔni escortera lakana kɔnɔna na ani baara kɛcogo ɲuman yɛrɛ kɔnɔna an ka Mali fintigilakaw de fɛ wale min yɛrɛ kɔni b'a yira maliden bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko min ye an ka Mali fintigilakaw k'olu cɛsirilen bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la an ka jamana kɔnɔna na siraba minnu bɛ yen ka olu lakana ale ni ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛsirilen bɛ tajimafɛnw yɛrɛ kɔni sɛnsɛnli la ka taa n'a ye jamana localité fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa min yɛrɛ kɔni jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen u ka se ka tajimafɛn sɔrɔ wale min bɛ kɛ sababu ye ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka tajimafɛn mago bɛ ɲɛ u sigiyɔrɔw la ka sanga ni camion citerne convoi ba yɛrɛ kɔni talen Segu région kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni an ka direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence ma yɛrɛ kɔni olu ye welemada kɛ ni ka ɲɛsin Segu sigiba maaw ma k'u k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ u k'u ka jateminɛw caya kosɛbɛ wa u ka jamana kɔnɔden ɲumanya baara k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ye dɔ faralen tajimafɛn sɔn ka walima ka tajimafɛn yɛrɛ kɔni nɛni k'a mara i ka yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔ na u k'u tanga o ko kɛli ma ka da kan ni o mani yɛrɛ kɔni o kɛ o bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ye ni ka degunba yɛrɛ de kɔni se tajimafɛn tilaliko baaraw yɛrɛ kɔni ma Segu région kɔnɔna na mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi san kelen kaso yɛrɛ kɔni kɔli kɔfɛ a kɔni yirala k'a fɔ ko sibiri tɛmɛnen août kalo tile fɔlɔ san 2026 ko min yɛrɛ kɔni Musa Mara ni ale an ka Mali premier ministre kɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na ale kɔni bɔra Kulikɔrɔ kaso bonba yɛrɛ kɔni na mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi hakili lajiginna san 2025 août kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen yɛrɛ de kɔni min yɛrɛ kɔni Musa Mara ale kɔni minɛna ni ka ale datugu kaso la wa nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na ma kofɔlen yɛrɛ kɔni nana ka da k'a yirala k'a fɔ k'a ye atteinte au crédit de l'État ale ni opposition à l'autorité légitime yɛrɛ de kɔni kɛ k'o de kɛra sababu ni ka ma kofɔlen yɛrɛ kɔni datugu kaso la a ka kiiritigɛ baaraw yɛrɛ kɔni na siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ kɔni na min ye kiiritigilamaw ye o ye ma kofɔlen yɛrɛ kɔni condamné san 2 kaso kɛli yɛrɛ de kɔnɔ n'a kɔni kun yirala k'a fɔ ko san 2 in yɛrɛ kɔnɔ na ko san 1 a b'o dafalen yɛrɛ kɔni kɛ diyagoya kaso la nka san 1 tɔ a bɛ se ka o kɛ kɛnɛmana yɛrɛ kɔni na Musa Mara ka o condamnation yɛrɛ kɔni kɔfɛ ni ma kofɔlen ni a ka avocat yɛrɛ kɔni kun ye appel yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka décision yɛrɛ kɔni falen wa wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ février kalo tile 9 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni a ka Bamako cour d'appel ma olu fɛnɛ k'u ka kiiri tigɛ ni ko in na o kɔni y'a yira k'a fɔ ko kiiribulon fɔlɔ ma ni yɛrɛ kɔni Musa Mara condamné san hakɛ min kaso
kɛli la k'olu fɛnɛ b'a kɔnɔna n'u san hakɛya ko in yɛrɛ kɔnɔna ko foyi tɛ bɔ a la o wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni cour d'appel maaw fɛnɛ kun ye ma ko fɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna san 2 kaso kɛli la ni san 2 in yɛrɛ kɔnɔna san 1 a b'o dafalen yɛrɛ kɔni kɛ kaso la san 1 to a bɛ se k'o kɛ kɛnɛmana yɛrɛ kɔnɔna komi i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni Musa Mara ye san 1 min kaso kɛli wajibiyalen don ale ka a y'o san 1 yɛrɛ kɔni dafa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o yɛrɛ de kɔni kɔfɛ sibiri tɛmɛnen août kalo tile fɔlɔ san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka nin premier ministre kɔnɔ ye ale kɔni labila la i n'a fɔ kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni kun y'a décision yɛrɛ kɔni fɔ wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na cogo min na juma tɛmɛnen juillet kalo tile 31 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali lakanako ministre yɛrɛ kɔni ni o ye général de division Daoud Ali Mohamedine yɛrɛ kɔni ye ale ye cérémonie dɔ yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔ nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na cérémonie kɛyɔrɔ min yɛrɛ kɔni na a kɔni ye mobili 20 yɛrɛ kɔni kunbɛn n'a kɔni yirala k'a fɔ ko ni mobili 20 in yɛrɛ kɔni nana di an ka lafasali ale na an ka lakana tigilamaw yɛrɛ de kɔni ma bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa ka se an ka lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni ka capacité yɛrɛ kɔni renforcer kosɛbɛ u ka opération yɛrɛ kɔni kɛyɔrɔw la ni mobili 20 min yɛrɛ kɔni sanni filɛ nin ye n'a bɛna di an ka Mali lakana tigilamaw ni an lafasali tigilamaw yɛrɛ kɔni ma a kɔni yirala k'a fɔ ko mobili musakaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔra jamana ka budget yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko ani mobili 20 min yɛrɛ kɔni nalen yɛrɛ kɔni filɛ mobili 20 yɛrɛ kɔni na bisiw b'a la camion citerne b'a la véhicule de dépannage fo ka taa se camion citerne Spiros yɛrɛ kɔni ma ko yɛrɛ kɔni caman yɛrɛ de kɔni bɛ ni mobili nin yɛrɛ kɔni na minnu sanni filɛ nin n'a bɛna di an ka lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni ma ko ni mobili 20 min sanni filɛ nin ye an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni fɛ mobili 20 yɛrɛ kɔni na tila an ka protection civile police nationale gendarmerie nationale garde nationale ale ni école d'état-major maaw yɛrɛ de kɔni ɲɔgɔn cɛ la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa ka se ka ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka capacité yɛrɛ kɔni renforcer kosɛbɛ u ka opération kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye général de division Daoud Ali Mohamedine yɛrɛ kɔni ni ale de lakana ministre yɛrɛ kɔni ale ka kumaw kɔnɔna a y'a yira k'a fɔ ko ni mobili min yɛrɛ kɔni sanni filɛ nin ye n'a nana di an ka lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni ma ko mobili sanni ko yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta u ka laɲiniw yɛrɛ de kɔni na ka se ka an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka jaabiw yɛrɛ kɔni kɛ jaabi telimanw ale ni k'u ka jaabiw yɛrɛ kɔni teliya ni bolimafɛn ɲumanw yɛrɛ kɔni dil'u ma ka sanga ni criminels banbaci walemaw ale ni situation d'urgence ka sanga ni o kow yɛrɛ kɔni cayalen an ka Mali jamana kɔnɔna na minɛn ninnu dikun yɛrɛ de kɔni an ka lakana tigilamaw ma walasa u ka se ka jaabi teliman yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin ni wale ɲuman n'u kɛra jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na lakanako ministre ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ sinsin a kan kosɛbɛ ko ni mobili bɛna di maa minnu yɛrɛ kɔni ma k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ u ka mobili ninnu entretien kɛ a kɛcogo ɲuman yɛrɛ kɔni na walasa mobili ninnu nana baara min yɛrɛ kɔni kama u ka se ka o baara in yɛrɛ kɔni kɛ ni yɛrɛ kɔni an ka protection civile directeur général yɛrɛ kɔni ni o ye général Bukari Kojo yɛrɛ kɔni ale bɛ kuma yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na a ka kumaw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'a bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ma u ka nin mobili ninnu sanni ko la ni ka di lakana tigilamaw ma ko wa ale bɛ layidu yɛrɛ kɔni ta k'a bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ni bolimafɛn kura min bɛna di lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni ma u ka se ka bolimafɛn ninnu yɛrɛ kɔni entretien kɛ ka ɲɛ a ka gérer cogo ɲuman na walasa bolimafɛn ninnu yɛrɛ kɔni nana baara min kama u ka se ka o baaraw yɛrɛ kɔni kɛ ni o de ka se ka halisa jamana kɔnɔdenw n'u bolafɛ ka lakanako tɔ sinsin kosɛbɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma